bi ame tenendona septembre kalo kile mukan kile ambalima o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munun bambolo kada kulo kan ore sibrido septembre kalo kile tan koronto gawo ale dugulade koni willa nika uga dugu donda koni tike kibara munun serama ulu koni ya yere kafo gawo ka ulu koni ya jatemine kafo ko kabini marsikalo temele konna samba fla ani mugan konna la ko ulu koni ka balo koni ko do konni be ka fara ulu koni songoka ko fenka onte ka bo songola ko ni ya takalaje ko ulu koni mogo be se fen munun konni ma tuma chama ni oye malo ale ni sugaro ale ni nono fo kata se dumuni fem seni chama werema ko ulu koni songo de be ka gelea ka taka fe alibi o sababu yala gaw ka wala sa ku ga dusuma kasa koni yire ni ko ikonna ulu koni e gawo donda ko o koni tige mogote do wa mogote bo fene ko fona kun kera ermor ku kelengelen do we ale ni kardo fene ukani wilika jon nunu koni senfe jagobatike do koni ya yire ula ka fo ko balo geleya mun koni fleni ko amabo ulla ko sabla niye atakalaje ko kabini marsikalo kana bila fo ame wakati mine iko sisanno ko ferefen ulu koni doni malikono ko obeka gele ko sabla ni atakalaje ulu koni ka ferefen nunu akoni chama koni mebo Algerie ko ga kabini marsikalo wakati ko gele abadona ula we yire ka fo fene ko chama fene koni mebo Niger fene ko ga alni uye uga minan koni chama ta ko ube bo Niger kon kono ko frontière kon na ko Niger finintigu ulu kon be usage ko sabe ko o wali anu kon ne kama chama kon farala balo kon songoka ni wili ka jon kon ko fe sibrido kari do ndugude ulu kon ha jate mine ka fo ko doni kon bora uga balo kon songola ko kerengere ni ala ko malo yere ko chama bora ulla ko ga alibi ulu kon ka lanyine muye ko soni marsikalo che balo kon songo kumbe hakeyamna ko fo abela jelen kon ka segin kana ulla kibara were mbambulo kada kulo kan ode arabado septembre kalo kletan woro mali finitigu ulu koni dangarke wala jugu tabaga do konna ni maduru koni ni tora okoda fe kibara munun serama ulu koni ya yire kafo ko segu marabolo konna nampala kerengere ne ala toloje mali finitigu ulu koni somina majugu do konna ni yoro ko falen konna ni ulu koni uga labe koni sabati ni kata ni ma ko falen nun koni kama o koni sababu yala mali finitigu ulu koni wala jugu tabaga maduru koni faga ka kila ka kelege fen chama yere kon fene mine ubolo ale ni fro were kon fene chama ayira la ka fo fene ko uye muto kononton fene mine ni manunu kon bulu mun koni mali finitigu ulu yere kon fanfela ko ma ni mato akoda fe kibara were mbambolo kada kulo kan ode 7e arrondissement polisu ko ulu koni utega zone demsani nani konika kibara mun serama ulu koni ayire kafo utkalo kle nani chufe ka duguje akle durula zone demsani nani ulu koni tara ka bingal ke wale kon ta ka nyesi musodo koni ka ferga yoro butigi konma al konnala ko ni zone demsani nunu koni bingal ke wale kon ta ka nyesi ni butigi koni ma ko finin koni chama koni ne me fera kono ale ni borodew ni sakiu ko ni zone nunu koni tara ni muso koni ka butigi kono fen koni be ni wale koni dale finitigu koni klukan ulu koni sekeskelu koni boloda fuka tatike da ni manani nunu ka u koni minele nyiringali munu koni tenkula ula o jabi koni ya yire ka fo ko nunu ne kuye ni barajugu in koni ke wa fene ko ukwasyon eli folo yere kunte ni fene ko u kon kunde la ka nyogona chama wereke ko wa u kunye musom yere koni ka buti koni Dakar tanjugala ko utagara kata o finun koni chama fere dashula senu ale ni ara idala ko walma uya afendo were koni fene falen fen were la mo were ubulu o ko koni sababu yala ni zone demsani nani nunu koni ni ushi koni site santan shegin koni bo ko ukon be kriblo mo koni ka bolo kan uni nyangili mo koni ka kan ukada ukan kibara wore mana bo ko fe ambuda okluka ko waso mo jole yere kon fene masoro ni manani nun koni shila kuma funi kuncela kibara wore mbambolo kada kluka ode ka keni karidoe septembre kalo kle mu kwa ayira la hafa ko coronavirus koni yera mo ko lovla de la mali jamana kono ko wa fene ko mo ko mugan saba ulu yera kon fene kene la ka coronavirus koni yele flene makura mun kon nane akoni yera la hafa ko makele o koni bora kulikoro marabulu la kerengere ne ala kalabankoro bama ko sigida wera kon fene kon nala sigida flana ayira makele na yeno sigida nanna ayira makele na yeno fene sigida duruna ayira mafla la yeno sigida worona ayira mafla fene la yeno o sababu yala kabe ka coronavirus yere kon hindamne malikono ay mo munu yere kon himine ulu kon dafala mo basaba ani mo tan sabala wa mo munu yere kon fene kene la ka bo coronavirus de panala ulu kon dafala mo bafla keme saba aleni biolo la ni flala
wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni dafala mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 28 na o sababuya la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelenna fɛ an bɛ ka sanuya walew kɔni matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka ni bana jugu kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ